joint. Hakɛ to ne filila. E joint e bɔra min? Aesop de don Aesop. Aesop wa? Awɔ. Aesop kelen. Ale yɛrɛ de don. Aesop ne dun mɛna k'e ɲini. N'an ka ziiri da. Ziiri. Naamu. Sinɛni ani furatu. La gazelle et la broussaille. A fɔ. Un jour, le chasseur était en chasse. Chop. Il marche dans la savane. Il marche. Dans cette savane, une jolie gazelle. Oh. Et puis tout comme moi. Et la gazelle entend le pas du pied du chasseur. Elle sait ce que le chasseur chasse. Et paf, elle s'enfuit. Abola. Kosɛbɛ. Quand même, on vient là. N'importe. Donsokɛ donna kungo kɔnɔ. Ja a ye kungo fan bɛɛ yaala. A y'i to la dɔrɔn a ɲɛsina ka jɔ sinɛni kan ten cɔyi. A ko cɔ ni ne ye nin sɔrɔ bi o ye ne ka kungo jalen ye dɛ. Sinɛni ye donsokɛ mankan mɛn wagati min na. Purukusu a bolila. Dans cette forêt, la gazelle s'y promène du matin au soir. Toutes les broussailles, tous les arbres à fruits, tous les mares, elle les connaît. Les broussailles la protègent, les arbres à fruits la nourrissent, les mares la breuvent. Elle les connaît tous. Tu m'as mon fier. Ni maman connaît, ye sineni connaît, il a no kabe kungo dondere. Kobe yorom na bo yorodo. Dogo yoro abe kungo fan be yorodo. Oya don fait encore. La gazelle, une broussaille la voit courir en foulée. Elle a pitié d'elle. Viens ici, petite. J'ai trop de feuilles. Mes feuilles ont trop de parfum. Si tu te caches à moi, le chasseur ne te verra pas, il ne te trouvera pas et il ne te sentira pas. Au moment où ça la gazelle vient se cacher et se coucher sous les caresses de la broussaille. Sinɛni b'a ka yɛrɛ fa boli la wagati min na. Furatu dɔ y'a y'o la dɔrɔn ka sina k'a wele ten. Sinɛni na i dogo ne bulu kɔrɔ n'o kɛra donsokɛ t'i ye. Sinɛni bolila ka don furatu la. Kosɛbɛ. La gazelle cachée sous les feuilles, elle regarde à gauche, feuilles, à droite, feuilles, au ciel, feuilles, de feuilles vert tendres, sucrées et savoureuses. Ça donne vraiment envie. Wallahi. Elle goûte une feuille. Délicieux. Elle goûte une deuxième, encore super bon. Le museau de la gourmande fait trembler toute la broussaille. Au tabede, le chasseur entend le bruit de la broussaille qui tremble. Il fait sortir sa flèche. Pouf, il tire une flèche. Malheureusement, la flèche traverse la broussaille et transperce le petit animal caché là. Il fait n'a caché ça. Il n'y a dit tchabaï. Sinani do furatu kɔrɔ yɔrɔ min na a ye ɲɛ kala ta ka lajɛli kɛ a ɲɛ bɛ furabulu nugulenninw na tɔ a ye kelen tigɛ cap k'o bila a da kɔnɔ o diyara a da a ye filanan tigɛ k'o bila a da kɔnɔ o diyara a da a y'i to la yɔrɔ min na dɔrɔn ka furatu yigi guguruguru cɛman mun fɛ yen donsokɛ ko sinani bɛ yan tɔ a y'a ka kala sama ka bɔ a kɔ la. Ka samandai ka fili vip ka sina ka na de sinani sona bienati sinani yuruntu dro ki ketsin ka sina ki da. La gazelle va mourir et se parle à elle-même. Sinani ko ako furatu nyana nema ne ya toro a nyama wulila sisan imaye jana tiga betani. Le buisson m'a protégé, je l'ai violenté, j'en meurs. Tel est l'ordre du monde. L'ingratitude s'écrit avec une plume de fer. Est-ce que tu as bien compris notre histoire? Oui? Non? Quand il a dit Foura, tu as compris quoi? Moi, j'ai compris feuille. Foura, feuille. Mais attention, Foura veut dire aussi remède. Odedo.
fura feuille wala fura tout. Répète avec moi. Fura, feuille. Fura, feuille. Ou sinon, fura, remède. Fura, remède. Sisan bisiri banna aw kan bɛ don wɛrɛ. Atarakoui. Au revoir.